sɔgɔma Mali kɔnɔ Mali kɔ ka denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu b'an lajɛ k'aw to aw sigiyɔrɔ la ani aw minnu b'an ka émission an'an ka micro k'u suit sanga ani waati bɛɛ an b'aw fo dante foli min na sɔgɔmada in na aw ka bi micro territoire ye question jumɛn ye gouvernement an ka transition ɲɛmɔgɔw u bɛ mɔgɔ minɛ minnu na tantɔ est-ce que o y'u ka problème solution ye an bɛna don dugu kɔnɔ ka mɔgɔw hakilinata dɔn o ko la a y'an suit dɔɔni. An sɔgɔma ne fa. Nba an sɔgɔma ne den. Se tɔgɔ ni jamu. Mohamed Chero. Mohamed Chero. Ok basi tɛ an ka bi micro bi an ka gouvernement ka minɛni de kan. Est-ce que o bɛ mɔgɔ minɛ minnu na tantɔ o y'u ka problème solution ye. Awa a ye ɲininka min na jamana kibaru don a k'a ka jamanaden bɛɛ k'i ta fɔ o la ne yɛrɛ kɔni bolo ni gouvernement sigira i y'a mɛn minnu bɛ yen sisan u fɔra minnu kɔ i y'a mɛn a bɛɛ ye jamanaden kelen de ye ka jamana minɛ ni bolo fila ye ka baara kɛ a kɛcogo la sinon a ye ɲininka minɛli min na nin ye n ye ne yɛrɛ ɲininka minɛli baden a solution ba tɛ dɛ parce que jamana in a bɛɛ ye juru kelen de ye i bɛ dɔ minɛ a don dɔ la i b'o bila dɛ bari jamana a bɛɛ ye juru kelen de ye bon n'i ye ne yɛrɛ ɲininka minɛli baden a solution tɛ n'a bɛ ɲɛ cogo min na an k'an bolo fara an ka jɛ k'a dilan ni hakilila ɲuman ye i y'a mɛn sinon bamananw ko ni k'i bɛ datu fɛn finman bɛɛ bɔ a la i bɛ datu daɲa dɛ o tɛ tiɲɛ ye wa donc jamana ko la sɔni karisa minɛna sɔni karisa minɛna sɔni karisa minɛna a bɛɛ dun ye a caman bɛ hakili ɲumantigiw de don n'i y'a bɛɛ minɛ ka bɔ a la jamanajɔ la hali hakili ko yɛrɛ la tuma dɔw la dɔɔni b'a jɛ dɛ n ye ne yɛrɛ ɲininka o ye n ka hakilila ye donc o ye min ye sisan an ka jɛ an ka ɲɔgɔn faamuya i y'a mɛn hali ni jɛ ka sigi bi kɛ jamana yɛrɛ jɔli ko hukumu taabolo ɲuman na an ka jɛ k'o fɔ i y'a mɛn sonyɛni baden an k'o dabila i y'a mɛn ɲɔgɔn lagosili baden jamana kɔnɔ an k'o dabila a tɛna ni foyi ye ni futinɛ tɛ jamana kɔnɔ i y'a mɛn karisa y'a kɛ tan karisa y'a kɛ tan i yɛrɛ ye dɔ kɛ o ni tuuru sera i yɛrɛ ta ma don min na n'o y'a fɔra a bɛ digi i la dɛ o tɛ tiɲɛ ye wa ɔ karisa y'a don ta karisa y'a bɔ ta jamanajɔ la ko dɔw bɛ yen n'an m'an pan o dɔw kunna ko torikɔrɔ a b'a pan fɛn kunna k'a sigi fɛn kunna ka fɛn natɔ lajɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ ten de donc jamana in an bɛɛ de ta don an ka hakilila kɛ kelen ye miiriya jugu karisa y'a kɛ tan karisa y'a don ta o min filɛ nin ye an bɛ bɔ n'a ye depuis an ka duw de kɔnɔ n'an bɔra n'a ye duw kɔnɔ i y'a mɛn an bɛna cari n'a ye jamana kɔnɔ hakilila ɲuman tɛ dɛ n ye ne yɛrɛ kɔni ɲininka jamanaden bɛɛ ka ka jamana jɔli ko la i y'a mɛn ni hakilila ɲuman ye dusukun ɲuman ye m'o min fɔ an bɛ sinsin dusukun ko in de kan quoi dabara ka joli ti jamana jɔ dɛ fo dusukun de k'a minɛ ne yɛrɛ ye maliyɛn de ye ni jamana joli ka kan depuis dugumamɔgɔ yɛrɛ tɛ maliyɛn na an bɛɛ jamana in kɔnɔ bi bɛɛ ti kuma wa bɛɛ bi kuma bɛɛ bi i da sago fɔ ala minnu filɛ mikoro la nin ye ni hakilila ɲuman ɲɛra an na i y'a mɛn a bɛ ta ka fara jamanajɔ kuma kan o tɛ tiɲɛ ye wa donc o la maa si ka n'i yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ye koyi mais minɛli baden n'i ye ne yɛrɛ sago don an ka minɛli baden bɛ bɔ a la sinon don dɔ la an bɛna bololankolonya jamanaden ko ɲuman na dɛ awɔ hakɛto bɛ kuma na sala rasuli merci an sɔgɔma ne fa yes la somɔgɔw se tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Alu Ture Alu Ture ok basi tɛ an ka bi micro bi gouvernement mɔgɔw u bɛ mɔgɔ minɛ minnu na tantɔ est-ce que o y'u ka problème solution ye ouais vraiment minɛminɛli nin solution de mais solution tɛ ne b'a fɔ min na ko solution de mais minɛli kɛla o ye jamana fɛn dɔw le ɲanamu a yɛrɛ la kuma na o bɛ ɲini de k'a minɛ o la s'il y a une solution k'o labɔ o la compte la o ye tiɲɛni min kɛ k'o bila an na kɛsu la k'o to yen ka taa denbaya la o ye ne la solution ye comme Tumani Ture y'a fɔ cogo min na o de y'a solution ye ne bolo quoi oui donc kumakan jumɛn b'i bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye pour que
u bɛ se ka a ko kɛ sɛbɛko ye cogo min na pour que u ka problème ka se ka solutionner. kumakan bɛ ne bolo k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna a solution n y'o le fɔ o ka minɛli kɛ mais minɛli ka kɛ ni fɛn dɔ ye an bɛ min sɔrɔ o la a tɛna kɛ minɛli ye k'o to yen don dɔ o ka libéré o minɛnɛ kun min na o ma ɲɛnabɔ i m'a faamuya donc ne bɛ min fɔ gouvernement ɲɛna a ka enquête kɛ ma enquête kɛla ko tiɲɛ de o sen b'a ko la o b'a wari di o bɛ to o bɛ taa denbaya la c'est comme c'est tout ne o le bɛ ne bolo. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. An b'a ni sɔgɔma ne ba. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Marijadi Jibril Jalo. Marijadi Jibril Jalo. Ok basi tɛ an ka bi micro bi an ka transition mɔgɔw an ka ɲɛmɔgɔw u bi mɔgɔ minɛ minnu na tantɔ est ce que o y'u ka problème solution ye? Bon an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma. Jamana kow ka ca. Peut-être u yɛrɛ fɛ u bɛ ka kɛ ka da kun min kan u yɛrɛ de b'a dɔn. I b'a sɔrɔ o de y'a solution ye. An bɛ yɔrɔ min na sisan an kɔni ka jɛ ka don da kelen fɛ. Mali mago bɛ o dɔrɔn de la sisan. Mali mago bɛ ɲɛmɔgɔ kilennenw de la. Mali mago an bɛ dingɛ min kɔnɔ sisan vraiment nin fɛn ninnu a tuma tɛ tɛmɛ ninnu minɛni ninnu tuma tɛ tɛmɛ mais n'u ye kelen k'a kɛ n'u sɔmina mɔgɔ min na peut-être bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔta de kan an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kolosumaya halisa o kɔni y'an ka dugawu ye halisa Ala ka jamana kolosumaya sinon Mali bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ sen kelen dɔn na dɛ an bɛ sen kelen dɔn na dɛ an bɛ yɔrɔ min na an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala k'an bɛɛ kisi peut-être n'u ye ka minɛni kɛ u ye minɛni kɛ ka da dalu min kan olu de b'a dɔn a y'a minɛ karisa y'a fɔ mais a y'a minɛ karisa b'a kɔnɔ a bɛ karisa kɔnɔ karisa de b'o dɔn donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala k'an bɛɛ sababa ma bon ne bɛ fili kuma la ka da o yɔrɔ la. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Ba i ka kɛnɛ somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Mahamani Keli. Mahamani Keli. Ok problème t'a la an ka bi micro bi an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ mɔgɔ minɛ min na tantɔ est ce que o y'u ka problème solution ye? Non, moi je trouve que jamana bɛ yɔrɔ min na o tɛ solution ye minɛminɛliba in nafa t'o la donc sigi ka kuma ma fɛn fɛn ɲɛ n bɛ ne ka datuguli to o solution ye quoi donc ne kɔni bɛ se ka min f'u ye u ka solution kɛ u ni mɔgɔw ka sigi u ka kuma u ka kow ɲɛɲini u ka kow ɲɛdɔn donc u ka fisa ni datuguliba in ye quoi o ye ne ka idée ye awɔ. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Musa Tarawele mais mɔgɔ caman bɛ n dɔn Dangala de la. Musa Tarawele. Ok basi tɛ an ka bi micro bi an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ mɔgɔ minɛ na tantɔ k'u datugu est ce que o y'u ka problème ye solution ye? Ouais, problème solution jamana si tɛ jɔ nkalon kan jamana si tɛ jɔ ka to ka mɔgɔw buruja ɲɛmɔgɔ tɛ bonya mɔgɔba tɛ bonya jamana kɔnɔ jamana si tɛ se ka jɔ kan an ye démocratie ye minnu yɛrɛ la olu tɛ nin kɛ i y'a faamuya kuma ni ɲɛmɔgɔ filila a bɛ fɔ a ɲɛna k'a sɔrɔ i m'a dɔgɔya i m'a nini o ye jamana jɔ dɔ ye mais min ye k'a kɛ k'a yɛlɛ réseau ninnu sanfɛ ani ka arajo ninnu na ka mɔgɔw buruja ka mɔgɔw lagosi nkalon kan tiɲɛ yɛrɛ la jamana foyi tɛ jɔ o cogoya la ne ka hakilina ye min ye ne ye nin laɲini a mɛnna mɔgɔ ko tɛ i y'a faamuya mɔgɔ o mɔgɔ État de kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la i y'a faamuya jamana ye fɛn ye ça veut dire a kelen ko mun dutigi o dutigi k'i bɛ se ka bɛɛ sago kɛ o dansuya o tɛ se ka kɛ i y'a ye fɛn dɔ de don jamana bɛ mara ni fɛn jumɛn i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ man ɲi e b'o lagosi dɔ bolo i bɛ taa sɔrɔ o bɛ digi o tigi la mais don n'a nata ma a b'a tiɲɛ i y'a ye a yɔrɔnin na a tɛ se k'a tiɲɛ parce que a ka d'ale nunkun ye i y'a ye bon ninnu bɛ ka min kɛ ne kɔni ka jateminɛ la ɲuman de don n'an tagali ɲɛfɛ kɔfɛ mɔgɔw b'a résultat ye i y'a ye parce que n'o kɛra ni bɛɛ ka hɛrɛ nana ne lagosi n'an ye ɲɔgɔn lagosi da hali bi k'an farafaralen nin to tantɔ lagosi de don an filɛ nin farafarali min na tan lagosi de don ni min ma taa sɔrɔ o bɛ bɔ o bɛ dɔ dɔgɔya i y'a faamuya k'a natigɛ o tigi la pour que ale bɛ se k'a ka hɛrɛ sɔrɔ voilà e bɛ t'o tigi fana minɛ k'o k'i jugu ye n'e fana bɔra dɔ fana bɛ t'o lagosi tuguni jamana jumɛn bɛ jɔ o cogoya la ten tɔ i ye Mali binnen tantɔ n'i ye Mali binnen ta n'i ye nin sen bɔ a la kabini 91 u nana ni démocratie ye u ma tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ɲɛna i y'a ye démocratie ye min ye an ye démocratie ye minnu na olu m'a kɛ nin cogoya la an b'olu ka chaîne suit an b'olu ka fɛnw suit i y'a ye voilà o de ne ka hakilina ye tiɲɛ yɛrɛ la n'u sera ka nin continuer
bɛɛ ka a kana kɛ mɔgɔ woloma ko ye k'a fɔ parce que nin bɛ n fɛ ou bien nin tɛ n fɛ ne t'o de fɛ ne tɛ parti pris de la ko la min kɔni ka di ne k'a kɛ tilennenya la ni min ye min kɛ n'a ma ɲa k'o minɛ o ka di ne yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ hali ne y'a sɔrɔ ni ne yɛrɛ ye ko kɛ n donna ko tiɲɛni na u ka minɛ i y'a faamu kaso bɛ mɔgɔ sɔn hakili de la kojugu ye hadamaden bɛɛ karamɔgɔ ye n'i ye min kɛ n'a dɔnna kɔfɛ i yɛrɛ tilala k'i sigi tiɲɛ na ne ye nin kɛ a ma ɲa finalement a b'i sɔn hakili la i bɛ regretter i tɛ sɔn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma tuguni c'est ça jamana bɛ jɔ o cogoya de la mais ka bɛɛ to yɛrɛmabila la jamana foyi tɛ se ka jɔ o kan ten tɔ hali n'i ye baganw bila u yɛrɛ ma ten u bɛ tiɲɛni dɔrɔn de kɛ u tɛ se ka ɲali kɛ voilà hadamaden tɛ se k'a to a yɛrɛ ma ten tɔ. Merci kuma ɲɛna. Ani sɔgɔma ne fa. Aba ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Amadu Jamu Kulubali. Amadu Kulubali. Ok, basi tɛ an ka bi micro bi an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ mɔgɔ minɛ minnu na k'u datugu est ce que o ye problème solution ye? C'est la solution, la meilleure solution même. C'est-à-dire kuma bɛɛ ka manamanakan fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ni fɛnw ye c'est pas bon du tout quoi. Hali dutigi yɛrɛ ni dudenw bɛ manamanakan fɔ dutigi ye du tɛ jɔ o. Han? Fo dutigi ka jɔ a jɔyɔrɔ n'u min ye manamanakan fɔ u k'a minɛ u k'a ladon a banna u k'a ladon o la point final. Merci kuma ɲɛna. Ani sɔgɔma ne fa. Wa somɔgɔw. Rɔsi i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Burama Sisoko. Burama Sisoko, ok basi tɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ minɛ ka datugu minɛ est ce que o y'u ka problème solution ye? Bon ne kɔni fɛ jamana kɔnɔ an ka sariya bonya ne sariya ma bonya dɔrɔn ko si ma ye parce que Mali kɔnɔ yan an bɛɛ ko sariya mais an si t'a fɛ sariya ka bonya ne sariya ma bonya jamana ka jamana tɛ avancer bon jamana bɛ minɛli min na n'i ye fɛn fɔ ni mun ma bɛn i ka minɛ ka datugu o de jamana in b'o dingɛ dɔrɔn de kɔnɔ o b'o dingɛ dɔrɔn de kɔnɔ ne kɔni fɛ ni mun minɛna mɔgɔw k'u to yen sariya k'u ka baara kɛ n'u jo t'a la u ka bila mais n'u jo b'a la fɛn yɛrɛ ka k'u la mun t'o ye n'o ma kɛ jamana kɔnɔ an tɛ lafiya quoi o kɔni ne hakili la. Merci kuma ɲɛna. Ayiwa n balima cɛ ni muso aw bɛɛ bɔra ka dugu kɔnɔ mɔgɔw ka kuma lamɛn bɛɛ y'i hakilinata fɔ u ka problème solution ye min ye bɛɛ y'i hakilinata fɔ donc an b'a fɔ ɲɛna aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.